Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Prends le numéro de voilà, il est bon. Ça, il est bon. Il n'est pas bon? D'accord, tant pis. Il est bon maintenant? Pas encore. Pas encore. Oh, c'est bon maintenant. C'est bon. C'est plus que bon même. C'est plus que bon. Très bien. Maintenant, le casque est plus que bon. Ouais. Quand c'est plus que bon, c'est pas bon aussi. C'est efficace. Ah, d'accord. Merci beaucoup. Mansa Solo. Abdel Handan Jité. Ma foi, bismillah. Mba. Ambiku. Hein? Nga ambiku. Awa yoro ka bomene. Bamanangando. Ko ambiku. Ambiku. Okoro ina chego nyena. Isigi ganye. Oh, akena fo ibikaso. Aywa. Odo. Zanas sabale bembolo. Comme ye bamanane korobare ko foin. Tebre sabay. Bamanaw ko soro yoro ko soro nyon tawal. Odo. Odo. C'est fa wari milliard fla bembolo. Villa bembolo. Be soroy. Abla nga baby bolo. I yere kun soroli ti bolo. Abla kenea ti bolo. Abla isaguna ti bolo. Itse ta yoro la yoro mbi saguna la. Abla yere kun soro de gando na be. Wa kadina be. Oye folo. Aflana. Ko yere don o de doni folo. Odo. Yere don. Ko yere don. Ko o de doni folo. Abla mana yere don. Chugo. Imana so don chugo. Imana je don chugo abla. Ni mi yere don ni. Abla ma doni ke. Allahu akbar. Yere don nyote. O de nyote. Ote. Sabana. Ko se yere la o de se folo. Ka se yere la. O de se folo. O de se folo. Abla. Ik ma ga folo la. Ka folo juri. Ik ma folo se yere la. Parce que ni seri yere la. Ibi yere do abla. Ni seri yere la. Ni seri yere la. Abla ibi yere do. Ni seri yere la. Abla ibi yere soro yere. Maintenant ba ku jeni muye. Ko hadamadin. Ikanyini fembe se ka soro. Amma kulji beti soro ibi shofa ki biti ko. Ko ni kanyini fembe se ka soro. Ikabla hakla fana. Ikasoro fembe fen se kinafa. Sigatola. Sigaroto. Abla sika foi tola. Ekalofa. Ame mbaya. Ibe shofa ki biti ko abla. Ibe ji chama be ibe fu kanga ki ko. Ibe jita ki ba boy abla. Ji beti soro ko. Ka soro ka jita lenu. Odo we adama jaayere ke chugadi. A bet siga dafa imana fen ka fo nere be jien kono bi me jien fen be ni wa mba be soro abla. O ma te da abla. Ibe do de soro. Ngala yere ba daba kama ka do fana kumani ayima. Bismillah. Mba. Ayo. Ablaye. Nam. Bi taratay. Écoutez. Février kalu kle wolonvla. Yo fana mine. Samba fla ni mugan saba. Adafara. Ambe so wada fana la. So wada do ablaye. Odewa. Ne kanya shegi. Yani wula kase. Otuma ni misi abina ndruye. Ma yani wula kase yan fla la jombo yan to don. Ablaye o verla bolo. Ayo ko abati bolo. Abati bolo. Wa banda ni mali tribune. Est-ce que tribune jora kanya? Ablaye kwame ka segi ko. Kasegi ko retour à la case de bas ko li tribune finya ba mene fo labla ka kene ka fo ko gelambe jamana kona bi kerengere ala abla gelambe anga koronfala la bi o akeleno baray barajme mu sema abla ko aleni anga jamana nyama bi ko bi nyaka nyine jakuma abla ku tala ka nyon kan fo ko bi nga kalo fla bo jone nyine joguma nyine ngali tomi Ablaye o ba soro uli de nyina joguma aywa parce que nous kere joguma mo nyoma Ablaye kati nam ko kati commissariat kura ulu koni commissariat kura do kati kura Ablaye ulu koni yu tegada makan mamunu kera sababu ye Ablaye falisogo Ablaye ku mode firla mama ya to Allah Ablaye ku yum ku gugor falisogo Ablaye kona modul ini ngali fila da Ablaye ka falisogo le fere ma ka falisogo fere mama ko ma dem sira dugni kera baray de ayo alaka ngisi Ablaye nam ko la kayina yanga jamana kuti kor Ablaye Ibrahim Boubacar Keita Ibeka nam ale tane ko fa Ablaye ko na tabela jelena ko ni jatemne ke bi ko asimbe mamunu ku wuli ka jo sabati akama Ablaye Ablaye ko Ibeka su sembo labi écoutez Allah akbar sebani kala de afode kuma na famu jogolo l'essor façon ko fasiri ale musabe façon ko fasiri ale kuma na kerengiranya la mu programme d'action gouvernementale PAG Ablaye o baro ko no sigle no 5 ans kunungo mu
anga gouvernement nyamaba docteur Sugal ko kala maiga olu koni nyoyeke nyoye mu konna la barabulla septembre kalo temene samba flani mugani fla abla yo baraw o sega ko sobe octobre kalo temene fana yo baraw ke ani ni samba fla ani muga ani nani marsi kalo nataw ko dala ble bara munu fana ka ko la ble ko bela jele ko sega no baraw ko be sinani watina sega baraw bla 5 ans wala sa muye timache fanga luga fanga beta bla wati una uka soro baraw bela jele ko sigira 5 ans ablay kuni jatimne ke sa krengere ni ala amba fo muye ka seka baraw sigira primature ulu ko ne ulu ka jo sabati wala sa muye mawbe seka jigregere soro chuga mununa ka seka ummi ka seka lasha chuga muna o strategy wala ablay muye zambu muye zumaira ulu ko ne ko ulu ka sigira maw able olu koni jisro ka ke asababu ke muy primature mawi ok ne jisro here le républicain ali musebe républicain able ale kumana kerengreni ala muy ama fo muy mamunu nyeshinembe ni wati kono kona la kaseka mauka hake kaseko odo bala ni wati na nangwa mako droit de l'homme able droit de l'homme olu koni ayira ka fo ni wati kono kona la ko udu suma kasaleno kayira ka fo mumbe talike uka la sigide mu kumbea ko mali sirada lema faka jamana bla mu klefla ukonala usarte wala kone jatimne kesa mu ni nyamai chemi nuba wule ko ministre nyama do no Guillaume Ngefa able ayrala ka foni wati ngonna na kwale kera mai ko mam felinte mu anga jamana konala anga jamana nyama fe nu kama ko persona non grata able ko akanga anga jamana bla mu klefla konala ko akanga ayereta la kana balaa ko mu konala mi krengera bureau de justice me ke prenable ku tarabi ale kon kan kunungu ko bingara bureau de justice kande justice kiriro kiriro able risuka chembe nuba wole ko Sergei Lavrov nade ministre mbe kuma uni jamana wore ni nyonche ni wati kon konala sa ko ale kon be tama bolo dalde no abulo kaseka na mu anga jamana o konnala tama inte dore de ko wala sa malini Russie bolo di nyoma mu sinsino no uni nyonche able ko ka la croya tuguni kaseka baro ke na tuga muna bela jile be sika na falansora la tuga muna ala be ke do ganye kumuga abe ke dota konka l'indépendant akoli able akmana akoli ko parti politique kemefla bunyongo ni wati kon konnala ko ni jatimne ke o kulu kon mena forum do sigisenka ko o baro kon be strafe kana ni watina able farko nyanja ko konnala ko krengera la mali équipe nationale de karamoko krengera nyala ko gelambu kan o strategy wala jekulum be nas glembe ka digi karamoko ka jekulu na bole ko fonno ame futi o kanyama be no isa kolon kulu wali ko kunungo ale be kuna fondila o nyama a bolen punte dore kayira ka fo ko gelambe ni watina mu de karamoko ka ko gelate dore dable ku ka saradi balia uma able ko akeleno ku udde kun kosobe ni watina jota e kalo tan jota e kalo wora jota e kalo shegi chamabe munu tala ku ka sara able ko gele ababuka bi maga dala volonté bomana gando woche bismillah able kato indépendant konana albi krengera ni ala ma fo mu keleno furuku ni wati kon konala mi armade ka hake la fasali ko strate wala sa mu ni eche mu wa wole ko alim team dale kon ka bara kon beneno kosobe ni wati nuna ka se ka maw ka adamade ka hake ka se ko la sabati ko ni wati kon konala be mali konya wala se ka baro ke sigisenka bara mu na ira ka fona soro maw ka hake noli o sabatile no na baro bala ka ke chuga mununa anga jamana nyamko olu fe ni watina able na mbora ko sema ni watin kono kono la keleno ka nyon la jere do labe non da jere mbami reka ka ke mi kidal kawfi dona na taw kono la l'indépendant ou l'indicateur de renouveau able ale kumana ko bangara gouverneur ka la dirikela do be able ku tara soro ale kon ale tana a shiso kon na able
afanyana ka Sisoko ah Sisoko no o ka sɛgɛ sɛgɛ la jamana so gouverneur ale kun ye ka u ka conseil do yable ablay bamaci wale kebaw ni waati kɔnɔ la k'u ka bagabaga kɔnɔ bonyana kosɛbɛ mun ye Gawo mara la o siratigɛ la Gawo dugu mbele n'u b'a wele ko Dogbayi ni waati kɔnɔ la ko misali yamaruya kɔni dira a dugu sigibaw ma ablay k'u ka dugu bila de ablay k'u gɛn wele bila k'u ka dugu bila dɛ k'u kama sɔrɔ bamaci wale kebaw olu kelen n'u ka baba ta ka ɲɛsiw ma ayiwa Gabriel Touré la ablay an bɛ don yen Bamakɔ yan ni waati kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye syndicat ablay n'o ye comité minnu sigilen bɛ syndicat olu yɔrɔ ablay k'u bɛ sɔn ka taa grève la sini dɛ ayiwa k'a ko b'u kɔnɔ ka taa ka funu baara la waati dama dama nka ko n'a ta bɛn fo kana kɛ k'u kana kɛ dɛ ablay cancer b'a fɔ bon o ko de ablay bi ko organisation mondiale de la santé olu kɔni jɔyɔrɔlen nɔ la k'a b'a la ka yɛlɛ kosɛbɛ n'u ye farafinna o kɔnɔna la ala ka kisi a tɔɔrɔ ma amina yɛrɛ le reporter ablay a kumana ko kɛrɛnkɛrɛnnenya bi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔ caman bɛ bi minnu bɛ diinɛ ko ɲɛfɔla mɔgɔw ye bɔlɔlɔ ni fɛnw sanfɛ ablay ko génération kura dɔ bɛ yen bi k'u kan ka maa jɔrɔ ko a maa jɔrɔli tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka kuma ninnu caman tɛ yen kuma ninnu caman bɛ fɔ de walasa maaw k'u ka vidéo k'olu partager walasa maaw k'u ka vidéo k'a yɛrɛ k'a fɔ ko vidéo ninnu kɔni diyar'u ye ko nka ko kuma caman kɔni bɛ fɔ u ka wajulu kɔnɔna la ablay a kuma minnu don k'a ti bɛn ablay a ko a caman bɛ yen k'a ti bɛn ablay accord d'Alger a ko a bɛ danger la dɛ a ko sema k'u b'u kɛlɛbolo kan nin waati in na n'u y'a jɛgɛ an b'a bɔn hali kana siga ne juma mun ye fɔlen ni tamani ye fo tamani a kan ka di yan ablay tamani ko ministre minnu b'a wele ko Sanu o y'an ka nafolotigi ye an ka o tɛ wa ministre de l'économie et des finances ablay ale taara mun ye so jɔlen kɔfɛ a taara ko Koromolo karili la ko ni jateminɛ kɛ so in yɛrɛ jɔli taara bɛn sefa wari miliyari 1 n'a kunkanfɛn de kan ko wa ko a bɛɛ lajɛlen bɔra min ye Mali yɛrɛ ka wagandenba o kɔnɔna la o so min jɔra mun ye étage R+4 naani o tɛ wa ablay k'o de jɔra ablay ka se ka yuruku o kɛlɛli ka se ka kɛlɛ fana kɛ maa minnu bɛ don ni minɛnw ye minɛn minnu ma yamaruya o siratigɛw la DGCC olu kɔni ye minɛn caman minɛ minɛn minnu kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko gulɔ b'a la dɛ gulɔ b'a la gulɔ b'a la ablay o ye kabako ko ye kabako don dɛ ablay kabako de o a dulɔso ye silamɛw ta ye silamɛw b'a feere silamɛ b'a min o tɛ kabako ye yan sa ablay a nali tɛ lamana kɛ kabako ye Barawuli Bakari Nimaga ablay ko nin ye cɛ kofɔlen cɛ min wulilen don k'a jɔ kosɛbɛ nin waati in na min ye Barawuli kɔnɔna la ka se ka Barawuli ablay k'ale ka taaɲɛw a b'a fɛ wulawuli wa k'o sabati kosɛbɛ ayi ka wulawuli k'u lawuli k'u dɛmɛ kosɛbɛ voilà o kaɲi n'i ye dɔ kɛ i ko bɛ fɔ o don non ko tɛ tɔgɔ tɛ sɔrɔ gansan abada abada yɛrɛ i b'a kɛwale de kɛ ko hali tɔgɔ jugu a tɛ sɔrɔ gansan a bɛɛ baara i bɛ fɛn dɔ de kɛ mun b'a to i bɛ lakodɔn n'a kɛra ɲuman sira ye bɔ bɛ k'a kalama n'a kɛra juguman fana sira ye bɔ bɛ k'a kalama de ablay o nangamaden a tɔgɔ dɔ bɛ bɔ a tɔgɔ dɔn o bɛ kɛ jɛnɛ bɛ Asimi dɔn Kolonɛl Asimi Goyita yan'a ka kɛ président bi maa kɔni kun t'a dɔn Bamakɔ an fan fɛ diɲɛ bɛɛ t'a dɔn sisan bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kɛ misali yɛrɛ ye diɲɛ b'o cogo la o don dɛ ablay nka ɲuman sira fana don sisan n b'a fɛ k'i da kɔrɔbɔ ayi kana dara kɔrɔbɔ n tugu kan fili bɛ na k'i ɲininka n fana na n tugu k'i jaabi ka n jaabi mɛ ka n'i fili bɛ na ka n jaabi n tɛ fili bɛ na parce que an bɛ Bamakɔ mɔgɔ minnu b'an mara n b'a dɔn ni mɔgɔ minnu b'an mara ni b'u dɔn kotigi mɔgɔ minnu b'an mara jɔn bɛ ɲɛmaaya la sisan Bamakɔ ɲɛmaaya la bi ayi Mali Mali ɲɛmaaya la surasiw tɛ yan ayi jɔn de bɛ ɲɛmaaya la mun bɛ ɲɛmaaya la Kolonɛl Asimi Goyita jɔn de bɛ premier ministre ɲɛmaa la docteur Choguel Koukala Maïga CNT ɲɛmaa CNT Malick Diaw Colonel Malick Diaw Cour suprême a ye n t'o dɔn Cour constitutionnelle a ye n t'o dɔn Conseil économique
Haut conseil de collectivité. Ni des fangs clément et nous ne vamos pas ça. Et nous nous tout là. Ah, tout toi comme Et ça veut dire ça. Ah, tout toi donable. Parce que moment où gagner ya fa ça. Adu mi gagner et nous quand on gagner. Ah, mais chama dongui. Ye munu fo ye nani fo mo fo nyolu to fo. Cour suprême. Nani fo ni fo be bolon. E beta donable. Nya fanga di nyama ne be ko ni beta donable. Ne da ba da no. Cour suprême. Fatoma Tera. Fatoma Tera. O da nyama ni watin. Cour constitutionnelle. Ousmane Amadou Touré. Ousmane Amadou Touré. Ko ba aka nyama ya la. Au conseil de collectivité, Mamadou Sadiki Diakité. O da aka nyama ya. Maintenant conseil économique social ko ni bolo. Hein? Sénégal il y a un thème Nyamakoro. Nyamakoro. Ah comment vous famez ça? Nyamado. Yente Nyamakoro. A Nyama Mundumege, ya na ke conseil Nyamayege. Able. Yakuba Katile. Ah Katile wa. Secrétaire général. Ah mais Yakuba kondo. Voilà. Able na reportage follow clearly là. Katile kunu. Ah bon allez aussi au Nyamaya. Allez de Nyamay. Bon ni nde fanga, ni nde fangere. Anga sharia sumba ko fanga mu mal nde fanga. Donc anga jamana bi nunde bol. Le balaka nyana bo. Voilà. No balala. Ko il y a deux institutions indépendantes du Boudouin. Autorofoin. Le vérificateur. Le vérificateur général. Oh. Il va trop non. Vérificateur mbébia. Ah inta toi non. Atowe Samba Alhamdou Babi. Samba Alhamdou Babi. Alhamdoulilah kon ba. Deuxième. Oui, le médiateur de la République. Et bon, Musolo, allez donner Musolo Moubenyama et les gens. Anga Fanganyama, Tlomaya, Musolo Moubenyama, allez Madame, oui, Madame Sanogo, Aminata Mali. Allez, c'est elle, la médiateur de la République. Médiateur de la République. Ni Fanga Tloma, t'as 600. Allez donner des Fanga sans fin. Sans fin. C'est la Fanga Tobe qui est au boulot. Donc la loi 052, Mousso Kangoli Kaladji. Nema Foukoli Sande, Moukawili. Maintenant, mon flamini au Kouliboulou. Gouverneur de Bamako. Ablaye Koulibaly. Ah, vous connaissez pas ce Koulibaly? Ah, vous êtes. Ah, on va faire mon. Ah, il y a une baraka qui fait. Ah, Merva. Adama Sangare. Vous connaissez pas? Parce que. Merva Adama non. D'accord. Bon, il faut que nous Kangalo. Directeur national de la police. Directeur national de la police. Ah, non, Ablaye, tiens, à toi, tu connais. Sinon, on va m'audouer. On va toi, tu connais. Pourquoi il t'augmente? Souleymane Traoré. Souleymane Traoré. Ah, non, tiens, toi, man. Directeur national de la gendarmerie. Jamais directeur. Non, t'as sorti. Sambou Minkoro Jakite. Ah, Minkoro. Colonel majeur. Ah, colonel majeur. Bon, maintenant, Flako ni Kangolo. Ni ko ni Mosron Dentofo. Impôt, directeur. Ablaye, à côté où il y aura là. Douane directeur. Douane, lui, c'est Konaté. Konaté. Non, ouais, Djamoué. Amadou Konaté. Inspecteur général Amadou Konaté. Impôt, ma chef Konaté. Bon, nous, anga fanga tloma nanga walu soromina nous de Mali Marabi. On va faire quoi dans le foyer? Ablaye. Ogmana. Ni befo ka ban. Anga sénateur major to kota la da. Non, allez, mataola. Ah, c'est parce que vous bout de maman. Amazou le polo. Snap madafa de Ablaye. Aya madafa. Voilà. Non, on fait la voyage jara. Mbono. Ngay go fana nyamay. War jara. Mbono jara do. Original daka. Non, mbono, c'est la jara mbo fana do. Voilà. Mais comment le c'est dans ce couler mafo, c'est malo. C'est masolo. Ali kala siga. Maoma. Mali mara. Manyamaya. Fanga tloma na mayoro mbu betolo men du yelendo de du yelendo voilà ne ko sama ne ko yele jume mbu yetele la mais hadama dem comme nene amadou gakma wallahi halas mi madal gay mba yetele ha ouais safara ka ba do ko sobe voilà mais fem kelen kata yenzo atama to wala kadi ha ay abla bi kew abukati mabe makanu fendo kama est-ce que ya atama to ha ya atama to sura sita ma non ça doit être un mal particulier. Cambre.